Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah islamiyya kenan jamga mi la bene do malakti jama fe ka la do ko do ko ni anga jamga ta ko flana yi jamga ta ko folo ay wole blan bal make ni anga ustad do ma no abu abiba jaray bi anga jamga flana na ay wole blale ma sabula anga wala nata bene akunye nya foli kan yi maratu go yaka bi abni dala la ka yoro do be no abni dado la kulu wala yi anga jamngai wala ndata ko flana kam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma latanu kala barkada ka kishin ne manyini abula ko ke jon lafi samantika Muhammad bin Abdullah ana kaso dungo ana kaso habasan mu ani mawo mai senda nona fukata sai alkiyama joduma kama sabain dele alakan tabati ciden bayin noka o temenin ko fe ka boye ka lajali kala kilingel na bela jelin fo ni alislamiya ka foli no de aljinne kono don ka foli ka Allah subhanahu wa ta'ala dele kisi ani nema min ko fora kono ni barka alaka nini aw ni robbunya ola ustazi dɔgɔkun tɛmɛnen i kun ye da don mara kɛcogoya la ka k'a ɲɛfɔ an ye i y'a yira n na k'a fɔ ko caman bɛ yen nɔ o bɛ don mara okumu kɔnɔna la i n'a fɔ depuis den bɛ ba kɔnɔna la fo ka taa fɔ a bɔra ba kɔnɔna la mara mun kan ka k'a la i y'a yira n na k'a fɔ an ye fana ko den kan ka mara ni a hakili ani farikolo ye an kun bɛ fɛ k'i da don o la k'o walawala k'o ɲɛfɔ an ye bi jamukan in kɔnɔna la. Tayib, alhamdulillah ala k'an bɛ sɔgɔma ma. An y'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na k'a fɔ alisilamɛya ye den lamɔ tila ka taa sigiyɔrɔma 4 o sigiyɔrɔma 4 lamɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen a bɛ kɛ fɛn saba dɔ la kelen de la n'o ye adamaden ni ani adamaden hakili ani adamaden farisogo nin lamɔ sigiyɔrɔma 4 o bɛ kɛ nin fɛn saba in de kan a fɔlɔ ye jumɛn ye n'o ye adamaden ni ye adamaden ni bɛ lamɔ ni jumɛn ye o ye limaniya de ye adamaden ni bɛ lamɔ ni limaniya de an y'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na k'a fɔ ni ba kɛra ba ye diinɛtigi don ka fa kɛ fa ye diinɛtigi don siga foyi tɛ a la den min bɛ bɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ na ni limaniya ye ni den nana ni limaniya ye a ka kɛ den ye den min fana a bɛ balo kɛ so kɔnɔna na so min ye limaniya so ye lida an bɛ segin ka taa o dɔgɔkun kumakan kelen in ma n'o ye ciden ma fɔ ye sallallahu alaihi wasallam aw ka diinɛtigi suwazi n'o kɛra aw bɛna niyɔrɔba sɔrɔ a d'a kan ni bangebaga fila kɛra limaniya jɔn ye k'a fɔ ala ko b'u bolo siga foyi tɛ a la den fana bɛ balo n'o limaniya de ye lida ciden ma fɔ ye sallallahu alaihi wasallam a ka kumakan sanuman dɔ la ko den o den bɛ bange k'a bɛɛ lajɛlen bɛ bange alisilamɛya de kan kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidani aw yunasirani ko den o den bɛ bange ka na diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen silamɛma de bɛ bange ko nka bangebaga fila olu de bɛna yɛlɛma ka bɔ silamɛya la ka yahudiyaya wala nasɔrɔya wala majusiya k'o siratigɛ don a kɔrɔ o bɛ kɛ cogo di ni den nana sɔrɔ limaniya tɛ bangebaga fila bolo siga foyi t'a la a nana ni sira min ye a b'o bila ka sira wɛrɛ de ta a nana ni sira min ye a y'o min sɔrɔ bangebaga fila bolo a b'o de ta ka baara kɛ ni a ye o de la f'a ka taa kɛ den bɛ balola bon min kɔnɔna na o bon ye o so in ka kɛ limaniya so ye yaasa den nin ka se ka lamɔ ni limaniya ye kira sallallahu alaihi wasallam a ka kumakan dɔ la a b'a yamaruya k'a fɔ ni den bangena tumana min na a bɛ ɲini aw fɛ aw ka seli wele den kini tulo la o bannen kɔfɛ ka seli jɔ a numan tulo la yaasa a k'a dɔn k'a fɔ a nakun ye diɲɛ kɔnɔ baara min ye o baara kumakan de donna a tulo la i ma na diɲɛ kɔnɔ foyi kama fo n'a kɛra ala subhanahu wa ta'ala batoli de i nana diɲɛ kɔnɔ wa kumakan fɔlɔ min ni bisimilala n'o o ye o bɛ kɛ nin kumakan in de n'o de allahu akbar ala de ka bon ashhadu an la ilaha illallah fo ka taa bila seliwele laban na i bɛna ye k'a fɔ den bɛ kunbɛn depuis o wagati ni limaniya kumakan de wa a ka kan fana a ka n'o limaniya kelen de sɔrɔ so kɔnɔna na ni den pɛrdila o limaniya in na so kɔnɔna na siga foyi t'a la limaniya bɛ taa ɲɛ den bolo ala k'an bɛn sɔgɔba ma a yɔrɔ filanan o ye den hakili bɛ lamɔ
den hakili bɛ lamɔ cogo di den hakili bɛ lamɔ ni den ladɔnniyali de ka den ladɔnniya depuis a ka denmisɛnniya kɔnɔna na nin kumakan in nin lahalaya in an bɛ n'o nɔ sɔrɔ Ala subhanahu wa ta'ala ka kumakanw na kumakan min ni Luqmanul Hakim Ala subhanahu wa ta'ala b'a ka kisa lankalan ye alikuranɛ kɔnɔ a fɔ Luqman tumana min na n'a sigila a y'a den ladi وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله ka den hakili lamɔ o bɛ lamɔ ni dɔnniya ye wa o dɔnniya in tilalen don ka taa tilayɔrɔ fila tilayɔrɔ fɔlɔ mako jɔlen don a la o ye wajibi ye bangebaga fila k'a ka den ladɔnniya o la o tilayɔrɔ fɔlɔ ye jumɛn ye o ye dusukun nasiri de dusukun nasiri min n'a kunbɛnna ni o ye n'o ye Ala kelebantiya a kunbɛnna n'o kumakan min n'o seliwelekan donna a tulo kɔnɔna na ba kan ka a ladɔnniya o la tuma o tuma n'a bɛ ka commencer ka ko dɔn fa kan k'a ladɔnniya o la tuma o tuma n'a bɛ ka commencer ka ko dɔn lida Luqman y'a ye tumana min na k'a fɔ a den binna ko dɔn na a ye den ladi a ko den ma cogo di ya bunayya la tushrik billah a ko n den kana fila fara Ala kan inna shirka la zulmun azim i k'a dɔn k'a fɔ filankafoya o ye jurumu na belebeleba ye Luqman ye nin fɔ a den ye tumana jumɛn na tumana min na ni den binna ko dɔn na a ye den lasigi ka nin kumakan in fɔ a ye a ko cogo di den ma tuguni ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما كن غني بانغ بغا كو الله سبحانه وتعالى يا مريا كفو أن نيومانيا كتا بانغ بغا فلما كذاك ويسغ منك أن تبوتلي ويسغ منك أن مكو دونينا أن ko nga nu dola kelenye jago ya kibla flan kafuya bara dola ni Luqman ka kuma kan kanye shandema aba don ale rete flan kafuya magoy liza bi dem fana blasira la kafo wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tutihuma kunu yi karaba kibla ala kansoso ko dola no flan kafuya wale adoy ki kana tugo fla ko de ndemo sarankani kan dima i bangebaga fila mani bila firikuya baara la cogo cogo kana tugu kɔ dɛ nga wasahibahuma fi dunya ma'rufa i k'u fila diɲɛ ɲɔgɔnya diɲɛ ko la ni ɲumanya ye u ka diɲɛ ko mako min mana siri i la i jija i k'o ɲɛnabɔ u ye nga fɛn min ye n'u ka diɲɛ ko taara siri filankafoya la Ala subhanahu wa ta'ala b'i bali ka b'o ma a da k'a ye den ladɔnniya k'a fɔ ko filankafoya ye jurumu la belebeleba ye ola femin ka bo adama dembolo ka nyenema la ni Allah subhanahu wa ta'ala sarankanin kan di amanga numanya ko flay wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana ko alaya latge ka fangana foyi wore bato fana kirali alay wan kan numanya ke ambang ba flay o latge le adama den kelenglen beka lidha Luqman mika ira denna ka fo bange ba flak mana bunya ibulu chugo chugo umani ya mariani flan kafuya bara do kana songa tugo akoto di dema tuguni ya bunay nedin in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah akwa dema imana nyuman ke chugo duma kunin koka adoyara ina fo mithqala dharrati wala buyana ina fo kulu nyon siga fuite ala Allah subhanahu wa ta'ala bi sara usara dafalena wabo chugo ya kelen fana imana jurumun ke adoyara chugo enye nyagala la chugo ka fo kuninte kumbo ki ka don ka fo ko Allah subhanahu wa ta'ala bina nani oye alkiyama jodona ki la donya ala ka irela ka fo ki ni barake ni Luqman ya bi ka dem lasra ka fo ala ka koloshili bi ka ikera la hala min la mo imbekela din hakli de la deme ka la donya ka fo ma do be ma min kanga bato ma do be minti jeni flanka foye ka fara aka ma do be imana ko ke chugo adura jona chugo main ka kolosili bi kan Luqman me ka din la donya ni ode o chuga kene na kira ka hadisa do be sallallahu alaihi wasallam ibn Abbas be hadisa in lan kalanye ka fo ko alaikum kira ko fe sallallahu alaihi wasallam don dola yele kan fen dola ani kira bi tagamana ko kira ko ma sallallahu alaihi wasallam ya gulam ادم سني إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك كو كراي كانتو علما يا ادم سني
nin kumakan min filɛ n'o ye gulamu kumakan ye n'o ye denmisɛnnin kumakan ye dɔnnikɛbagaw ko k'a fɔ ko nin bi fɔ denmisɛn min si ma tɛmɛ san 10 kan kira ye nin denmisɛn in n'a ka si dɔgɔya a n'a ka santanya bɛɛ a y'a ladɔnniya a ko min ni ladɔnniya kumakan dɔw la o kumakan dɔ ye jumɛn ye ihfazullaha yahfazu ala kɔlɔsi ala latanga ala b'i latanga ni ala ka danw latanga ala subhanahu wa ta'ala fana b'i latanga k'i kisi ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma ihfazullaha tajiduhu tujahaka ko i ka ala subhanahu wa ta'ala latanga n'o kɛra i mako mana jɔ ala la tuma o tuma i bɛna ala sɔrɔ i ɲɛ fa idha sa'alta fas'alillaha a ko den kameleni ma n'o ye abdullahi ibn abbas ye ni bi ma deli ni mako jɔra fɛn na k'o deli fas'alillaha k'i ka ala deli wa idha sta'inta ni bi dɛmɛ ɲini fana fasta'in billahi dɛmɛ ɲini ala fɛ ni laɲini ye jumɛn ye kira sallallahu alayhi wa sallam a bi k'a yira ibn abbas la k'a fɔ n'a ma ɲa i bi jɔn deli fɛn dɔ la fɛn min ye ala ka sennako ye k'i kana fɔ wɛrɛ si deli ala fɔ n'a kɛra ala ye n'i bi tanga ɲini fɛn fɛ ka bɔ fɛn ma fɛn min bɛ se ka tɔɔrɔ lase i ma k'i k'o tanga ɲini ala subhanahu wa ta'ala bolo a ko den ma cogo di a ko kameneni ma cogo di wa'alam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak ko hal ni manton bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a daminɛ an fa adama na fo ka n'a bila an filɛ ɲɛnamaya min na nin wagati in na o maa laban k'u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan kameneni u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u b'i nafa ni fɛn dɔ ye u tɛ se k'i nafa ni foyi ye fo ala ye min sɛbɛn i tɔgɔ la kira bɛ ka nin fɔ denmisɛn de ye min si bɛ san 10 na min si ma tɛmɛ san 10 kan ko hali ni diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u b'i nafa ni fɛn dɔ ye u tɛ se k'i nafa ni foyi ye fo ala ye min sɛbɛn i kan ala ye min sɛbɛn i tɔgɔ la k'a fɔ nin ye karisa nin yɔrɔ ye foyi tɛ se ka don a n'a cɛ u bɛ se k'i nafa n'o dɔrɔn de wa a b'o cogoya kelen na ko hali ni diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u b'i tɔɔrɔ ni fɛn dɔ ye u tɛ se k'i tɔɔrɔ ni foyi ye fo ala ye fɛn min latigɛ k'u b'i sɔrɔ diɲɛ bɛɛ mana jɛ ka janfa siri i kama cogo o cogo diɲɛ bɛɛ mana jɛ ka fɛɛrɛ siri i kama cogo o cogo da la k'a fɔ k'o t'i tɔɔrɔ ni foyi ye fo ala ye fɛn min latigɛ k'u bɛ se k'i tɔɔrɔ ni o ye kira ko kamele ma ko rufiyatil aqlamu wa juffati suhuf daba min biki min ye nin sɛbɛnni in kɛ o biki in kɔrɔ ta la a tɛ sɛbɛnni wɛrɛ kɛ tugun wa sɛbɛnni min yɛrɛ kɛra fana o jara wuli cogo foyi tɛ ala nin kira ye ka ibn abbas ka hakili ladɔnniya k'a fɔ ja maa kan ka ala subhanahu wa ta'ala la kɔlɔsi ja n'i ma ɲɛ i bi jɔn deli n'i ma ɲɛ i bi delili kɛ i kan ka delili kɛ ka ɲɛsin ala subhanahu wa ta'ala de ma n'i ma ɲa kana k'a fɔ k'i bi tanga ɲini kɛ i kan ka tanga ɲini kɛ na ala subhanahu wa ta'ala kelen pe de hali ni diɲɛ farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u b'i nafa ni fɛn dɔ ye k'u tɛ se k'i nafa ni foyi ye fo ala ye min latigɛ i kan tirmizi bɛ abdullahi ibn abbas ka nin hadisa kelen lankala ka gafe kɔnɔ k'a fɔ ni kumakan wɛrɛ ye ko ihfazullaha tajiduhu amamak ta'rifu ila allahi fi raka'a ya'rifuka fi shidda a ko ibn abbas ma ala subhanahu wa ta'ala dɔn gɛlɛya kuma nɔgɔya kuma n'o kɛra ni gɛlɛya y'i sɔrɔ ala subhanahu wa ta'ala b'i dɛmɛ o kuma a bɛ ka kamalen bilasira k'a fɔ ala dɔn wagati min na ni nɔgɔya b'i kan n'o kɛra ni gɛlɛya y'i sɔrɔ ala subhanahu wa ta'ala fana b'i dɛmɛ o tuma na wa'alam annama akhtaka lam yakun liyusibak ko a dɔn k'a fɔ fɛn min n'o y'i jɛ o kun ma kɛ ko b'i sɔrɔ fɛn o fɛn y'i jɛ fɛn o fɛn n'i m'o sɔrɔ ɲɛnamaya la da la k'a fɔ ko ala tun m'a latigɛ k'i b'o sɔrɔ da la k'a fɔ ko ala tun m'a latigɛ k'a fɔ k'o b'i sɔrɔ wa ma asabaka lam yakun liyukhtiaka fɛn min fana danna k'o b'i sɔrɔ o ma kɛ fa fɔ k'o b'i jɛ wa alam anna nasra ma'a sabr a ko kamele ma a dɔn k'a fɔ i k'a dɔn dɛmɛ o faralen don sabali kan ni i bɛ fɛ ala subhanahu wa ta'ala k'i dɛmɛ kɛ sabalibaga ye wa anal farj ma'al karb k'i k'a dɔn k'a fɔ lawasa o bɛ sabali de kɔfɛ wa anna ma'al usri yusra wa gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen ko nɔgɔya b'o kɔfɛ gɛlɛya o gɛlɛya fana bɛ yen nisɔndiyabɔda b'o kɔfɛ nin ye kira ka kuma ye a bɛ ka kamalen bilasira ni min ye radiyallahu anhu wa sallallahu alayhi wa sallam an ko k'a fɔ nin ye dɔnniya tilayɔrɔ fɔlɔ ye den hakili kan ka lamɔ ni dɔnniya sugu min ye nin ye wajibi ye denba kelen kelenna bɛɛ kan
den ika den bilasira ni nin ye ka da ka nana ni alisilamiya sira tigɛ de wa e yɛrɛ fana ye alisilama de i kan ka den hakili lamɔ ka den hakili la kɔrɔbaya ni nin kumakan in de siga foyi t'a la denw de hakili lamɔna nin ye o den ti kɛ murukandonnaba ye ni denw de hakili lamɔna nin ye a den ti kɛ sumafɛ tagalaba ye ka da ka den b'a fitini ba ye nin kumakan in tiɲɛnɛ a hakili kan nin kumakan in sɛbɛnna a hakili kan bamuso fɛ wala fakɛ fɛ ka ban wa hakili mɔna ni o ye yɛlɛma cogo foyi t'a la ka bɔ a hakili bolo dɔnniya filanan ye jumɛn ye o de ye ka adamadenya ka den kala o la an bɛna o kumakan kelen in fana sɔrɔ lukumani ka kumakan na a ko a den ma ya bunayya aqimi salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabaka inna dhalika min 'azmi al umur lukman ka den ma nde mi mai ka selijo wa ika maw ya maryani nyumanye iku fataniya ka bɔ juguma ma wa ika sabali mini sɔrɔ o waliya in kɛli la de ika sabali o kan wa yira k'a fɔ a bɛ ka den ladɔnniya i jija seli la ka d'a kan seli ye gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kɔrɔ tana in ka bɔ adamaden kan ni zakira sallallahu alaihi wasallam ni gɛlɛya ko kun y'a sɔrɔ a tun bɛ bilali wele k'a fɔ bilal arihna ya bilali an lafiya ni seli ye bi maana ni doni girin kɔrɔ ta ka bɔ an kan ni seli ye ni bilali kun ye seli jɔ kira kun bɛ don seli la n'o kun donna seli la tumana min na hami gɛlɛ min y'a sugu la o kun bɛ kɔrɔ ta ka bɔ a kan lukman mi ka den ladɔnniya o de la wa k'i ka maaw yamaruya ni ɲuman ye i ka maaw fataniya ka bɔ juguman ma maaw ma ka lahalaya kɛra nin ye ɲɛnamaya kɔnɔna na société kɔnɔna na siga foyi t'a la e bɛ kɛ maaw nafalan dɔ ye siga foyi t'a la maaw mako bɛ jɔ e la ɲɛnamaya kɔnɔna na nka a ye den lasɔmi k'a fɔ wasbir ala ma asabaka sabali fɛn kan fɛn min bɛ n'i sɔrɔ nin baara in kɛtɔ la i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ maaw yamaruya ni ɲuman ye fɔ dɔ ka f'i ma i tɛ se k'a kɛ k'i bɛ maaw yamaruya ni ka bɔ mɔgɔw bali ka bɔ juguman ma fɔ dɔ de ka sɔrɔ ka f'i ma o min bɛ f'i ma dɛ n den m'i ladi ka sabali o kɔrɔ lukumani ye den bilasira ni nin ye a ko den ma tuguni wala tusa'ir khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi marha inna allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakur a ko den ma kan'i taman jɛngɛ ka bɔ maaw ma bi maana kan'i kɔdon maaw ma kana ke kelena mawi kani yɛrɛ fisaya maaw ma wala tamshi fil ardi marha kana taama dugumakolo kan ni yaada tagama ye ni yɛrɛ bonya tagama ye kana taama dugumakolo kan ten k'i k'a dɔn k'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala ti dansagola kelen kelenna bɛɛ fɛ min ye yɛrɛ kun bonyabaga ye ko Ala t'o fɛ waqsud fi mashika i ka bɛrɛbɛ kɛ i taamasen na waghdud min sawtika i ka majigi kɛ i kumakan na i kana istamasen teliya i k'a bɛrɛbɛn i kana kɛ maa ye maa min senna ka teli sanga ni wagati bɛɛ i kana kɛ maa ye maa min fana kun salen don sanga ni wagati bɛɛ ka d'a kan nin fila bɛɛ lajɛlen maaw mako t'o la soit i na taa ka dɔ to soit dɔw na taa k'i to lugumani ko a den ma i ka bɛrɛbɛn k'i ka tagamasen na wa i k'i ka majigi inna ankara al aswat la sawtul hamir k'i ka dɔn k'a fɔ kan min ka go Ala ye ka tɛmɛ kan bɛɛ lajɛlen kan k'o ye fali kulekan de i kuma ka majigi ni maaw ye lukumani mi ka den kalan adamadenya tagabolo de la an ko dɔnni fɔlɔ ye ka Ala yira den na dɔnni filanan ka adamadenya ɲuman ko sira don den kɔrɔ lukumani ye den kalan fɔlɔ Ala kelenbantiya la sisan nin wagati in na a bɛ ka den kalan adamadenya kɛcogoya ɲuman na an bɛna kumakan kelen in fana sɔrɔ kira sallallahu alaihi wasallam a ka kumakan dɔ la hadisa min ni an abi hasan umar bin abi salma bɛ hadisa in lankana an ye k'a fɔ ko ale kun ye denmisɛn ye kira ka so kɔnɔ a kun bɛ lamɔ na kira bolo sallallahu alaihi wasallam a d'a ka kira furumuso min bɛ yen ko umu salamata o den de kun don radiyallahu anha wa radiyallahu anhum ajma'in ko ale tun bɛ lamɔ na kira fɛ sallallahu alaihi wasallam don dɔ la ale tun bɛ ka dumuni kɛ n'a ɲuman bolo ye kira ko a ma ya gulam samillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika a ko e denmisɛnnin n'i bɛ dumuni kɛ Ala tɔgɔ fɔ fɔlɔ a fɔ dumuni daminɛ na bismillah wa kul biyaminika i ka dumuni kɛ ni i kini bolo ye kana dumuni kɛ ni numan bolo ye wa kul mimma yalika i ka fɛn dun min b'i kɔrɔ ka n'i tigɛ yaala yaala dumuni sanfɛla la nin ye kira ye a bɛ ka nin kamalen in kalan adamadenya la ni ni maaw bɛ dumuni na i jija i ka dumuni kɛ ni kini bolo ye kelen i jija min b'i kɔrɔ i k'o dun siga foyi t'a la nin bɛ anw ka ɲɛnɛmaya la wa nin bɛ anw ka laada la a dumuni kɛ i kɔrɔ
ka dumuni kɛ ni kinibolo ye kira ye kamalen yamaruya ni nin ye nin de ye dɔnniya filanan ye den kan hakili kan ka lamɔ ni dɔnniya min ye nin tɛ k'a fɔ k'a bɛ taa sigi kilasi de kɔnɔ fɔ diyagoya ka ninnu kalan la a bɛ nin bɛɛ lajɛlen kalanso kɔnɔ ka sɔrɔ ka bɔ ka taa kalanyɔrɔ la a tilayɔrɔ sabanan n'o ye farisogo lamɔni ye farisogo bɛ lamɔ ni dumuniw de den ka den farisogo lamɔ k'a kɛ farisogo ye farisogo min bɛ kɛnɛya k'a kɛ farisogo ye farisogo min bɛ kisi ka bɔ bana ma o dɛnnen don dumuni na dumuni min ka ɲi den yɛrɛ ka kɛnɛya ma o la fɔlɔ ye jumɛn ye an bolo o de ye tumana min na ni den bɛ bange ba bɛ sinji min di a ma kalo 3 kɔfɛ wala kalo 6 kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ o sinji ni kun fɔlɔ sinji tɛ kɛ kelen ye wa san 1 kɔfɛ sin min n'a b'o min ani nin wagati tɛmɛnenw sinji i bɛ taa sɔrɔ différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔnniya y'o développé an ye k'o danŋɛnɛmaya an ye k'a fɔ sinji bɛ bɔ lahalaya dɔ la ka taa lahalaya dɔ la a bɛ bɔ lahalaya dɔ la ka taa lahalaya dɔ la munna ala ye nin kɛ sinji la ka d'a ka den ye den ye o wagati a tɛ se ka foyi dun ni sinji min dɔrɔn tɛ hatta ji a bɛɛ lajɛlen a b'o sɔrɔ sinji in de la o la wagati min n'a farisogo mako bɛ min na ala bɛ sinji yɛlɛma ka bɛn o ma k'o di a ma i bɛ taa sɔrɔ hali anw fɛ yen an ye kalan kɛ yɔrɔ min na tuba i bɛ taa sɔrɔ ni ba jiginna ba nɔnɔ kun fɔlɔ u b'o bɔ k'o yiran ka d'a kan i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ b'o la fɛn min n'o ka ɲi adamaden yɛrɛ farisogo ma o labɛn b'olu fɛ yen u b'o sinji kun fɔlɔ in bɔ ani kɔfɛ sinji min bɛna bɔ ba la i bɛ taa sɔrɔ o tɛ kɛ kelen ye kun fɔlɔ min bɔra o tɛ se ka kɛ nɔnɔkumu ye nka min bɛ bɔ o kɔfɛ tile dama dama kɔfɛ den kɛlen kɔfɛ ka sinji min o tile dama dama kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ nɔnɔ bɛ se ka mara a bɛ se ka kɛ nɔnɔ kɛnɛ ye wa a bɛ se ka kɛ nɔnɔkumu ye lida i bɛna ye k'a fɔ ja den farisogo mako bɛ kɛ dumuni dɔw la a ka kan bangebagaw k'u janto o la k'o ɲini k'o di den ma yaasa den farisogo ka se ka lamɔ i b'o de ye ka caya den dɔw bɛ bange o farisogo ka kuma nka kalo 1 kalo 2 kɔfɛ i bɛna ye farisogo in bɛ taa ka bɔ o kan dɔwɛrɛ tɛ nin fɛn ninnu taɲalen don ba yɛrɛ farisogo la o kɛra sababu ye k'a taɲa sinji la o kɛra sababu ye ni den fana farisogo jɛnna a la siga foyi t'a la n'o kɛra den farisogo bɛ lanagase ala k'an bɛn sababa ma ala ka faamuyali ɲuman ala k'o nɔgɔya ye usta ni tuma min na den bɛ sin na mara jumɛn de kan ka kɛ n'o ye parce que o y'a sɔrɔ a hakili tɛ ko dɔn ani i ye kuma minnu fɔ hakili ma se olu dɔnni ma mais mara jumɛn de kɛrɛnkɛrɛnnen don wagati kama den na tayi ala k'an bɛn sababa ma den ka mara bɛ daminɛ depuis den bɛ sin na an bɔra ka kuma min fɔ n'o de ye ka sin di den ma o lahalaya min filɛ an b'an sɔnni sigi o yɔrɔ in na kosɛbɛ ka bangebaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bilasira u k'u janto nin yɔrɔ in na a d'a kan nin yɔrɔ in de bɛ se ka kɛ sababu ye ka jouer den ka hakili kan nin yɔrɔ in de bɛ se ka kɛ sababu ye ka jouer den yɛrɛ nin kan o lahalaya ye jumɛn ye i bɛ taa sɔrɔ denbaw n'i y'u sigi 100 o 100 15 min jan bɛ a den ka sin min wagati la programme kɛlen don min bolo k'a fɔ a ye sin min nin lɛri in na ka bɔ nin lɛri in na ka na nin lɛri in na n kan ka siɲɛ 2nan d'a ma n kan ka siɲɛ 3nan d'a ma o programme bɛ ba min bolo o ka dɔgɔn i b'a ye den de bɛ to o lahalaya la kɔngɔ b'a minɛ fɛɛrɛ dun t'a bolo solution t'a bolo a bɛna se ka dumuni lase a yɛrɛ ma cogoya min na ala bɛna solution kelen min nɔgɔya a ye o de ye den bɛ kasi daminɛ i y'a ye ni den ye kasi daminɛ tumana min na anw bɛ sɔrɔ ka sɔmi sɔrɔ k'a fɔ ko sin kan ka di den ma alors k'o tɛ au contraire ni den degina o la o den bɛ lamɔ k'a fɔ n'a ma kasi fɛn o fɛn nɔfɛ o tɛ d'a ma o de bɛna to den hakili la a y'a kɛ siɲɛ 1 a y'a kɛ siɲɛ 2 ani mana da fɛn o fɛn kan n'a ma kasi o nɔfɛ a b'a ye k'a fɔ k'o tɛ d'a ma o de la den caman bɛ cɛniya sɔrɔ ni nin siratigɛ in de ye ba kan k'i janto nin na a ka bɔ sɔgɔma ka na se nin lɛri la n kan ka si di n den ma nin hakɛya in de kɔnɔna na jadwal kan ka k'i bolo emploi d'état kan ka k'i bolo i ka den la mini na sini na a d'a kan ni den nin dara sin ka tumana min na i ka sɔrɔ ka sin di a ma n'a nin dara ko ko kan n'i ma ko ye a ko ka ye a ti fara i la o la an bɛna ye k'a fɔ taribawiyun na n'o ye matière min bɛ yen k'a fɔ ko éducation olu mɔgɔw y'a ye k'a fɔ ko den kan ka latulonkɛ k'a daminɛ a san 7 fɔlɔ la den bangena fo ka taa bila san 7 la'ibuha 7 wa'adibuha 7 waraqibuha 7 thumma kun sadiqan lahu k'i ka den lantulonkɛ san 7 fɔlɔ ka daminɛ a bangeni na fo ka na se a si san 7 i k'a lakulonkɛ o kɔnɔna na kana bugɔ
kana neni kana korofo kulonge ka fe o kuma na wa adibuha sab'an o wolonvla kɔfɛ k'i jija i ka ladabuya san 7 kɔfɛ o ye san 7 fara ɲɔgɔn kan o bɛ taa kɛ san 14 ye waraqibuha sab'an san 14 kɔfɛ i k'a lakɔlɔsi a ka kɛwalew la san 14 n'i ye 7 fara o kan a bɛna taa k'an bolo san 20 ani san 3 ye san 20 ani san 1 san 20 ani san 1 kɔfɛ k'i ka kɛ teri ye i den ye i ni den ka kɛ terima ye nin ye tarbawiyunaw ka kumakan ye n'o de ye psychologue olu bɛ kumakan min fɔ den lamɔ na o de ye nin ye nka an bɛna nin kumakan sɔrɔ kira sallallahu alaihi wasallam a ka kumakan kelen dɔ la a ko cogo di ko muru awladakum bis-salati wa hum abna'i 7 sinin wadribuhum 'alayha wa hum abna'i 10 wa farriqu bainahum fil madaji'i ko an k'an denw yamaruya ni seli ye u si selen kɔfɛ san 7 imina n'an seginna ka taa ninnu ka kumakan ma u ko k'i ka lakulonkɛ san 7 san 7 kɔfɛ i ka sɔrɔ k'a bilasirali daminɛ i ka sɔrɔ k'a jogodoli daminɛ o san 7 filanan fana kɔfɛ i ka sɔrɔ k'a kɔlɔsili daminɛ an filɛ olu ka san 7 filanan de la kira ye den jogodoli daminɛ di ma yen de a ko cogo di ko an k'an denw ladege seli la an k'u yamaruya ni seli ye k'u si to san 7 wadribuhum 'alayha wa hum abna'i 10 ko an k'u bugɔ u si san 10 n'u ma sɔn seli ma an k'u bugɔ wa an k'u fara n'a kɛra cɛman ni musoman ye an k'olu fara ka bɔ dilan kelen kan n'a y'a sɔrɔ u kun bɛ si dilan kelen kan u si selen kɔfɛ san 10 ma an k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'a y'a sɔrɔ u kun bɛ si so kelen de kɔnɔ u si selen kɔfɛ san 10 ma an k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na nin b'a yira n na k'a fɔ ja den man ka bugɔ a si san 15 fɔlɔ den man ka ta si san 7 fɔlɔ la i man ka den bugɔ i man ka den kɔrɔfɔ i man ka pɛrɛ den kunna nka fɛn dama dama bɛ yen n'o ye fɛn 3 ɲɔgɔnna ye k'i kan k'i janto o la ka den lakɔlɔsi ka bɔ o ma o fɛn fɔlɔ ye jumɛn ye fɛn o fɛn bɛ dankari a yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya la i k'i janto o la kana to a ka se tasuma ma n'a bɛ se o ma kuma o kuma i k'a ma yɔrɔ ma janya ka bɔ o la kana sɔn a ka se fɛn ma fɛn min bɛ dankari a yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya la i k'i yɔrɔ ma janya i k'a yɔrɔ ma janya ka bɔ o bɛɛ la wa i k'o fana bɛɛ bila mara yɔrɔ ɲuman na nka a to yen a ka tulonkɛ kɛ ni a yɛrɛ ye o filanan ye jumɛn ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ dankari sariya la i n'a fɔ den ka don mobili kɔnɔ ka si to lahalaya la k'a fɔ k'a bɛ mobili boli i k'i jija ka den bali o la tuma dɔw la a bɛ se ka tɛmɛ fe la ka sɔrɔ a ma jɔ fe la tuma dɔw la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kasara yɛrɛ lase maa wɛrɛ ma ka sɔrɔ t'a ka laɲini a sabanan ye jumɛn ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ dankari diinɛ na i kan ka den yɔrɔ ma janya o la k'a si to san 7 fɔlɔ k'a to san 7 fɔlɔ ɲɛnɛmaya kɔnɔna na i kan ka yɔrɔ ma janya ni fɛn 3 in na fɛn fɛn bɛ dankari diinɛ na i n'a fɔ a ka ladege kɛ ni maa wɛrɛw ye min tɛ diinɛmaw ye i kan ka bali ka bɔ o lahalaya in ma nin ye kira ka kumakan ye sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ an ka den ladege seli la ni lahalaya in de la ko dɔnnibagaw ko sallallahu alaihi wasallam dɔnnibagaw k'u ka kumakan na k'a fɔ ko n'i y'a ye kira y'a fɔ an ka denw ladege seli la k'a daminɛ san 7 fo ka taa se san 10 ma san 7 ni san 10 cɛ san 3 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko an k'u bugɔli daminɛ u si san 10 ka yɛlɛ dɔnnibagaw ye fɛsɛfɛsɛli kɛ k'a fɔ ko n'i y'a jate minɛ san 3 kɔnɔna na ko seli farida 5 ani kɔ de b'o kɔnɔna na ko hali daba n'i y'a dege fɛn dɔ la o hakɛya in na siga foyi t'a la k'o bɛ kɛ o tɔbiya ye a bɛ k'a ka comme on disait a bɛ kɛ naturellement a b'o ko in yɛrɛ kɛ a ti gɛlɛya ma k'i bɛna taa sɔrɔ n'i ye den ladege fɛn dɔ la ka kɔn san 7 fɔlɔ ɲɛ san 7 filanan fɔlɔ ɲɛ k'i bɛna taa sɔrɔ o lamɔ in bɛ kɛ fu de y'i bolo cogo jumɛn na den si ma se san 7 fɔlɔ ma a bɛ san 7 fɔlɔ kɔnɔ a bɛ ɲɛnɛmaya la o kɔnɔna na e k'a yamaruya ni seli ye k'i bɛ taa sɔrɔ k'o den suguya in ni ala ma fara i kan i b'a nin goya i bɛ seli goya a nin ye ka d'a kan wagati a t'a dɔn fɛn jumɛn ye ɲuman ye a t'a dɔn fɛn jumɛn ye juguman ye ko san 7 fɔlɔ ɲɛnɛmaya bannen kɔfɛ a bolo tuma min na n'a bɛ don san 7 filanan na k'o wagati de a b'a dɔn nin ye ɲuman ye ma nin ye juguman ye ma ni n ye nin kɛ n bɛ ɲuman sɔrɔ a la ni n ye nin kɛ n bɛ juguman sɔrɔ a la k'o de la k'i bɛ a ladege seli la o la san 7 fɔlɔ a to yen a k'a ka ɲɛnɛmaya kɛ ni tulonkɛ ye a to yen a k'a ka fɛnw kɛ
fen kada otuma ato yako bela jelenke nga sanwulun flana na iki janto ala depuis ika commencer ka la degli damne selila ina fo ciden sallallahu alaihi wasallam ayam blasra no chugamina amno la hala kelin fana soro ciden ka kuma kana sallallahu alaihi wasallam ibn abbas ba lan kalanye ko don dola kira ya lechi kira mako dola ina fo ni ko demsema nyam mai kata nin kenye bitila ibn abbas ale bora kira koro tumana minna atara chinya ba ko sen tola anana soro demsen do sigilendo yoro dola olube kulungela afana chiden ka chia bla kerefe ka soro ki sigi ka faralu ka kulungela chiden mena min ke chiden maye ibn abbas tikana chiden bora ka yoro nyini kata soro ni nunu me kulungela chiden kantama kamene no ne chi taranga chilawa ako chiden ma awo ntara ika chila ika chifleni nganna na soro nunu me kulungela mfana sigira ka faroka chide ma fo muna yoke chide ma bo kada ka kumi shimin kono wakati oye shi sanwolun vla folo akumu nyene maya konnana o anasi reba lankale ka fo ko ale nyene maya ke kira ka so kono radiyallahu sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhu ko chide ma fo ale ma klekele ko muna iye ninke wa irana ka fo sanwolun vla folo di manka jalaki imanka dimbugo imanka din karaba kabla foila ni yo ke siga foitala den ni abi gelea avdo edmeni ikana prendin kuna bangi bawo kanku jantu ni yoro ina kosabe très généralement ipta soro na undu subora on me prendin kuna no kera ibika den kalamo ina fo ye yiri turu ire labana tu ka yiri nkungulo kari prendin kuna abike denke jawli bagatoy prendin kuna abi den jansra inye liza ala be kangar danye ola ko fa amal yatima fala taqhar ko fa miye yatime denye au kana pera kuna ne ay fo mogo jume di ma yatime di mami mabale gu ya folo abi fo di ma yatime di o ba yira ka fo yana ka bale gu ya abi yatime ya hukumu konnana kwan kana peron kuna ne ala bi ka kangar da anyola lukman fala ka kangar da denye o fanana ko waghdud min sawtika iki kuma kam majigi ni be kuma na ni mogowe ale bi ka den kala la o wakati kelen fana iba soro ale bi ka den kala tumana min na bi ka kuma ni majigi o la bange baga fana ikanga ke mai ni bi kuma den fe amana cheni ke chogo I janto ala kana pere den kuna no kera den nin kun mesra inye no kera den ta kono ko fiye no kera ne bora so kono tumana mina dem ni be lafiari ngani be so kono tumana mina animbe koron ka daka siga foitala doni ya développer ka irana ka fo ko bi ke sababu hakli goya min namma fola ko la sedema onote généralement ka fo ko hakli goya te ko alama mogoda ma min to ko ma hakli go ko nga bango ba ka koron denka o de be den hakli la sen yorayma ango ka fo den kana bogo sanwolun vla folo konnana kira ya mariale ke kanga bogoli damne a santa den mana ko jugu ke o santa infana konnana ni kira ya nyamariya ni na banna selima anka bugo ki ba bugo ni bugole minti dankari anyana akanyana mala kana bugo fuka fando kari kana bugo fuka fando mana la huma nyini fe kira ya ambali hali daba kwanga bugo anyeda la kira ya ambali umma sallallahu alaihi wasallam kuma te adamadima ole ba bugo ni bugole minti dankari ayre kanyana mala ani fana ni denye jonko ala fo aka kojugula dim bangi ba fla kanki janto yorola uka dento yi misali la den ko kolon doke ayra donye ni minke ni gojugu den bakanka sawali fakanga sawali ka dento yi ola halaina no kera den na hakli beto nyona anye ninke ni baya don jen dongodo abina mbugo ala no ba kunna ka foka bina bugo bugoli nyesranye kamati sego nyore katuguni ngani ya bugo abeto sababu ye ika bugoli da na somino na dente sran bugoli nyeble ibo de bawu yere di doma wala fawu yere di doma ku bugoli chuya bela jenena onata bela je ta sra dendo yere ti nyejibo munkera sababu ye den kona ka faka bugoli farkolo kona ka faka bugoli don farkolo kona ka baka bugoli don no kera den nin tesran bugoli nyeble ni denya do ka fo ni minke ne ko juwe bangi ba fla ka nga sawali ka den na hakli to nyona siga fo itala ko jugu kelin atina sego nyoma me wona tuguni ado fana jume anga nga den lamo abangi ne fuka tase abalego ya sama odo jume ka den la mankutu na ka bara nyuma ketawe
ni den ye ɲuman kɛ a fɔ alhamdulillah ni ɲɛna i y'a ci a taara bitigi la ka na a nalen kɔfɛ a barikada a ye nin min kɛ ni ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ ne fa tɔgɔma bɛ se ci la dɛ ne ba tɔgɔma bɛ se ci la dɛ n'i y'a ci dɔrɔn ani teliya de bɛ to kɛ ka na n'i y'a ci dɔrɔn a t'a ni fɛn wɛrɛ fara ɲɔgɔn kan siga foyi t'a la denmisɛn tulo bɛ doni min kɛ nin na o b'a to o baara in kɛ ko filanan a bɛ nata o nɔfɛ hali ni e tɛ ni maa wɛrɛ y'a ci o ci kelen in na siga foyi t'a la e ye kumakan min fɔ a ye o kama a b'a sen na teliya ka taa o ci kɛ ka na nka n'i ma mako jɔ nin na den na siga foyi tɛ a la den min commencé ka ban i ka ci ma a bɛ commencé k'a f'i ye ba yɛrɛ ka ci ka ca maa yɛrɛ ka ci ka ca mun kama ale mako bɛ min na ba yɔrɔ wala fa yɔrɔ a ti k'o sɔrɔ lida Ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye ko la in shakartum la azidannakum n'an ye ale ala barikada fɛn min na a b'an jidi o ɲɔgɔn na kira b'an fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam a ka kumakan dɔ la k'a fɔ ko man la yashkuri nasa la yashkurillah ko maa min tɛ se ka adamadenw yɛrɛ waleɲuman dɔn siga foyi t'a la o tɛ se ka Ala subhanahu wa ta'ala waleɲuman dɔn o la den mako bɛ waleɲuman dɔn na tuma o tuma n'a ye baara dɔ kɛ i ka encourager ka a timinandi o waleya in na siga foyi t'a la o b'a to a bɛ nata o waleya in kɛlen nɔfɛ n b'a ala deli Ala ka ni nɔgɔya an ye an k'an denw bilasira ni o ye a dɔ ye jumɛn ye ka den comparer ni a sigiɲɔgɔn n'a teriw ye teri min bɛ a sanfɛ kalan na a yira a la k'a fɔ maa min b'a ɲɛfɛ kalan na o tɛ se ka taa ka dan fiyewu f'a ka cɛsiri kɛ n'i tora k'o yira den na kari ye nin kɛ kari ye nin kɛ e yɛrɛ bɛ se ka nin kɛ kunun ne ye ci ka taa bitigi la i bolila ka taa kɛ ka na e m'a kɛ ni vitesse wa i y'a kɛ nin wagati in kɔnɔna na o b'a yira n na k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ a bɛ kalan na o b'a yira n na k'a fɔ siɲɛ wɛrɛ première e bɛ se k'o minɛ karisa la ka d'a kan e bɛ nin kɛ ni teliya ye i bɛ nin kɛ ni teliya ye i b'i ka leçon in durusi ta e min ka nin leçon in bɛɛ durusi ya ka bɔ nin na ka se nin na e y'o bɛɛ lajɛlen durusi i kun na siga foyi t'a la n'i jijara e bɛ kɛ première de la classe ye ka to ka nin fɔ den tulo kɔrɔ o bɛ den ɲaga kalan nɔfɛ o bɛ den li na ɲaga baara ɲuman nɔfɛ fo bangebagaw k'u janto nin na sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen na Ala k'an bɛn sababa ma ni ale ye nin bɛɛ k'a den ye ni den ma changer bilasirali jumɛn de b'e bolo k'o lase o tigi ma ayi Ala k'an bɛn sababa ma Ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye alikuranɛ kɔnɔ Nuhu alayhi salam ka ko ɲɛna tumana min na ni Ala ye tufana ji wuli ka Nuhu ka maaw halaki Nuhu ni maa min donna kurun kɔnɔ Nuhu kanto a den ma nafaran ka kuru kɔnɔna na Ala subhanahu wa ta'ala bi kanto ma ko ɲɛna ko Nuhu k'a fɔ e filɛ ka nin den min wele k'o kana fara i ka kuru in kɔnɔna na k'o t'i den ye dɛ innahu laysa min Ala subhanahu wa ta'ala bi kanto wa qala Nuhu rabbi inna bini min ahli Nuhu a ko Ala ma i k'a dɔn k'a fɔ ne den o ye ne somɔgɔ dɔ de ye e dun ye layiru ta k'a fɔ k'i bɛna nin somɔgɔw kisi Ala subhanahu wa ta'ala bi kanto Nuhu ma i k'a dɔn k'a fɔ i den in t'i somɔgɔ ye ka d'a kan a ye baara kɛ baara min tɛ e Nuhu ka baara ɲɔgɔn ye bi maana Nuhu bɛ min kan den taara o contraire kan Ala ye Nuhu den jate k'a fɔ Nuhu den tɛ Nuhu dɔ o cogoya la o la an bɛ ko segin ka taa bangebaga fila ma i ka dugawu kɛ den ye sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen na den mana kɛ cogo o cogo i ka n'i jigila tigɛ a la ka d'a kan dusukun bɛ Ala subhanahu wa ta'ala de bolo a tiɲɛna cogo o cogo a se bɛ Ala ye ka dusukun ɲuman ɲɔgɔnya a ye a ka tuubi ka segin ka na Ala subhanahu wa ta'ala ma an y'o caman ye ɲɛnɛmaya la wa an bɛn'o nɔ ye ciden sallallahu alaihi wa sallam a ka hadisa dɔ la k'an dɔ la kelen bɛ baara kɛ baara jugu la ko fo ni tasuma tɔ bɛ taa to nɔngɔɲɛ kelen ye ko kitabu min n'o sɛbɛnna ni Ala subhanahu wa ta'ala y'a latigɛ k'a fɔ k'i ye jɔn kunnadi ko jɔn kunnadiya waleya in bɛ n'i bana mini i ɲɛ ma i bɛ baara ɲuman kɛ k'i bɛ fara alijinɛ kɔnɔdenw kan o la ni hadisa in kan ka to bangebaga kun na kana jigila tigɛ den na k'a fɔ a t'a dɔn jɔn kunnandi don jɔn kunnango don o dɔnniya bɛ Ala subhanahu wa ta'ala yɔrɔ a b'i jija Ala subhanahu wa ta'ala weleli la a ye su ani tile Ala ka se ka kanda cogoya min na dusukun bɛ Ala de bolo ciden b'a fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam ko dusukun bɛ Ala tɛgɛ ni ɲɔgɔn cɛ a b'a yɛlɛma yɛlɛma cogo la cogoya min y'a da ale yɛrɛ ciden kun b'a fɔ Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik fɔ cogoya wɛrɛ la wa ya musarrif kayfa yasha sarrif qalbi ala ta'atik
ni ye duwaw ye bangebaa kan k'i sabati duwaw min kan a dɔ ye jumɛn ye rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama bangebaa fila kan ka dume nin kan i n'a fɔ nuhu fana alayhi salam a y'o duwaw kelen kɛ cogoya min na rabbi gfirli waliwalidayya waliman dakhala beytiya muslima mu'minan walilmu'minina walilmu'minat wala tazid zalimina illa tabara ni n'a ɲɔgɔnna duwawu bangebaa kan k'i jija o la ni tɛ se o la arabukan na i jija i k'a fɔ bamanankan na ala cɛkɔrɔba dɔ ye don dɔ la a ye dɔ ka kisa lankale an ye a la k'a fɔ a kɛra an ka bi wagati in yɛrɛ de la a don tɔgɔ la an taara cɛkɔrɔba in balima dɔ de tun man kɛnɛ a tun bɛ dɔgɔtɔrɔso la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen muso dɔ bɛ k'a ka den cɛni ko kuma fɔ a ko muso in ma ko n bɛna kisa dɔ lankale n yɛrɛ ye min kɔrɔbɔ n ye résultat ye a la a ko don dɔ la ale tora gitɔrɔnda la a bɛna sotarama ta u ni muso dɔ bɛnna a bɛ k'a den bugɔ muso in bɛ ka den bugɔ ko den in tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ka kojugu fɔ cɛkɔrɔba ye k'a fɔ ko nin bɛɛ b'a la cɛkɔrɔba ko a ma sabali den in kɔrɔ n bɛ fɛn kelen ɲini i fɛ i ban o ban seli la i k'i tigɛ fila kɔrɔ ta k'a yira ala la ko ala a barika i ye fɛn min di yan ala a barika i ye fɛn min kɛ nin yɔrɔ ye ka d'a kan den in nɛɛma ye dɔ bɛ k'a ɲini o tɛ ka sɔrɔ e y'a sɔrɔ e bɛ tila k'a lagosi a ko muso ma ko i jija n'i banna i ka farida seli la tuma o tuma i bolo fila kɔrɔ ta i k'a fɔ ko ala a barika i ye fɛn min di yan muso in sabatira o kan cɛkɔrɔba ka kuma bonya kama don dɔ la ala y'a lajarabi k'a fɔ muso in ni cɛkɔrɔba in nana ɲɔgɔn ye tuguni muso sina ka sukaro kilo 2 ani 100 dama dama k'o di cɛkɔrɔba ma cɛkɔrɔba k'a ma k'e bɛ ne dɔn wa ale yɛrɛ hakili t'a la k'a fɔ muso in ale n'o bɛna ɲɔgɔn ye bilen muso in ko awɔ i ye ala tɔgɔ min di yan ko n ka dume o kan dɛ k'o kɛra sababu ye ka n den ɲa ko n den tun bɛ sugunɛ kɛ dilan na o banna pewu wa a tun bɛ tali kɛ a y'o bɛɛ lajɛlen dabila wa ale yɛrɛ de bɛ ne lakunu fajiri da fɛ k'a fɔ maa wuli fajiri welela ko a barika i ye ala tɔgɔ min di a la ka sɔrɔ a ma dɔwɛrɛ d'a ma nin ye bamanankan kumakan jɛ de maa si tɛ min bɛ dɛsɛ nin na i bannen kɔfɛ i ka farida la i bolo fila kɔrɔ ta ala ye ka ala barika da a y'a di e ma k'a kolon di e ma nka dɔ mako b'a kolon na o yɛrɛ ti k'a sɔrɔ o la bangebaa kan k'i janto nin na man ka jigi tigɛ den na ka duwawu kɛ den ye sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen n b'a la deli ala k'an denw kolon an ye amina yarabi ala ka faamuyali ɲuman d'a ma fisa ladilikan min b'i bolo ka lase an sisan an ka société kɔni kɔnɔ i b'a dɔn den mara ma nɔgɔ ladilikan min b'i bolo ka lase denmansaw ma an ka nin babu kɔnɔna la tayib ala k'an bɛn sababa ma n bɛ n sara n yɛrɛbakun na ka n sara bangebaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na ni ala ɲɛsiranɲɛ kumakan ye a d'a kan ni ala ɲɛsiranɲɛ ɲana jɔn bolo siga foyi t'a la ɲɛnɛmaya bɛ ɲɛ i bolo n'ala ɲɛsiranɲɛ sɔrɔla jɔn bolo siga foyi t'a la so fila kunnandiya i b'o sɔrɔ ala subhanahu wa ta'ala bɛ kanto an ma ka alikuranɛ kɔnɔ ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ko aw mɔgɔ min ko aw limaniyalen don ko aw k'aw yɛrɛbakun lakisi k'aw ka denbaya lakisi ka bɔ tasuma ma tasuma min n'a takuruna ye adamaden ni jinɛ ye wa quduha annasu wal hijara adamaden ni jinɛ ani fara o de bɛ kɛ ka tasuma min daminɛ a ye a yɛrɛbakun lakisi k'a denw lakisi ka bɔ o ma an k'a dɔn k'a fɔ den ye ala ka nɛɛma ye wa ala ka kalifa don k'a di an ma wa an bɛna taa ɲininka ni kalifa in kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na ka ala subhanahu wa ta'ala deli don min na an bɛna ɲininka nin ɲininkali na ala ka jaabi ɲuman sɔrɔ an bolo ka masaba in deli dusukun b'ale masaba min bolo an den min bɛ yen n'an ɲɛ b'u la k'a fɔ u lafitinɛlen don ni shetana ye ala ka dusukun ɲuman kalifa an n'u bɛɛ lajɛlen na ka ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka n'u kanda ka bɔ shetana bolo limaniya nɔrɔ ala k'o foni an n'u dusukun na limaniya nɔrɔ ala k'o kɛ k'an n'u dusukun nɔrɔ ala ɲɛsiranɲɛ ala k'o kalifa an n'u la tubi ɲuman ka bɔ nin ala kota ninnu na ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye allahumma fasalli wa sallim wa barik wa zid ala abdika wa rasulika muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin
an balimaw ni an sere an ka jamuya kuncɛyɔrɔ ma komi ustaz bɔra ka ɲɛfɔ an ye cogo min na a ye ɲɛfɔli caman kɔni kɛ den maracogo wa den kan ka mara cogo min ani âge min na den kan ka bugɔ ani a kan ka ɲakun dɔ wagati min na a ye dadɔni kɛ o kɔni caman na k'o fɔ yan ayiwa faamuyali ɲuman ani muɲu sabali ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh